n'an ka kunnafoniw ye an bɛ taa Mali jamana kan Bamakɔ Mali musow ka ɲɛta politiki sira kan kɛra ni sira caman de bilaliw ye sen kan kabini san 1960 waatiw la hakaja ko caman waliyara nka halisa a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya caman de bɛ an balimamusow ka san sɔrɔ la politiki siraw kan yaasa ka kuma a kan ka masala kɛ a kan ka faamuyali sɔrɔ a la an ye wele bila Kurutumu Tarawele ma ale ye sifin ye muso sifin ye ka bɔ Bamakɔ a bɛ baara kɛ politiki siraw kan an bɛ a b'an bolo directement na Kurutumu i bisimila Malikura kɛnɛ kan ayiwa an ka foli bi ye i y'an ka wele jaabi awa ɲininkali fɔlɔ o bɛna latɛmɛ min na an ye kɔlɔsili kɛ k'a fɔ Mali CNT kɔnɔ n'o ye Conseil national de transition n'o de kɛlen bɛ ka wasabulon nɔrɔ bila nin waati in na ayiwa député 135 de b'a kɔnɔ nka u cɛla a yirala k'a fɔ ko muso ye 41 ye awa mun de y'o taabolo waleya hakaja hakɛ sariya dɔw tigɛlen don Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la musow ye n'o bɛ 130 ɲɔgɔn na fɔ a ka labila musow ye e bɛ se ka mun de fɔ an ye o kan Bewa mɔgɔw aw ni ce aw ka ɲininkali la k'a dɔn k'a fɔ ko Mali kɔnɔ bi aw ye ɲininkali min kɛ effectivement a problème bɛ musow da la a b'an da la barisabu n'i ye assemblée kɔnɔna ta i b'a sɔrɔ député bulon kɔnɔna na mɔgɔ 135 min bɛ yen nɔ mɔgɔ 41 o de ye muso ye parce que o yɔrɔ sababuya la i b'a sɔrɔ ko caman bɛ anw fɛ yan nɔ an ka laada kow surtout société kɔnɔna na i b'a sɔrɔ an ka sociétéw la musow a bɛ jira u la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya jama ɲɛmɔgɔya muso ka sigi jama ɲɛma donc o kɔni don an ka sociétéw la souvent donc o b'a kɛ musow jɔyɔrɔ bɛ dɔgɔya fangabulon na o ye misaliya kelen misaliya dɔwɛrɛ fɛnɛ bɛ yen n bɛ se ka min fɔ ka fara a kan c'est que an ka sociétéw kɔnɔna na i b'a sɔrɔ n'i ye kalan yɛrɛ ta musow ni cɛw cɛmana la i b'a sɔrɔ souvent chance bɛ di cɛmaninw de ma ka kalanjan kɛ chance bɛ di cɛmaninw de ma ka évoluer kosɛbɛ kalan siraw kan ka tɛmɛ musomani kan misali la i b'a sɔrɔ du kɔnɔnaw la muso baara caman bɛ a bɛɛ bɛ bila musomaninw de ka du kɔnɔ baaramisɛnninw donc i b'a sɔrɔ a bɛ musomanin dɔw yɛrɛ bali ka taa kalanyɔrɔ la donc min bɛ jouer u ka avenir kan concernant scène politique la donc o fana kɔfɛ i b'a sɔrɔ k'a fɔ misaliya wɛrɛw bɛ yen nɔ min b'a jira k'a fɔ ko an ka sociétéw kɔnɔna na sɛgɛn bɛ musow kan kosɛbɛ kosɛbɛ ne balimamuso donc fantanya ani degun ani sɛgɛn a bɛ musow kan kosɛbɛ kosɛbɛ an ka sociétéw kɔnɔna na an ka jabalaw la donc n ka jamanaw ninnu kɔnɔ sisan nɔ surtout a jiralen don k'a fɔ ko souvent n'i ko k'i bɛ bila scène politique kan fo k'a sɔrɔ se dɔ b'i ye donc sentanya bɛ musow bila kɔfɛ ka a to an tɛ jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ politiki la o ye misaliya dɔ ye misaliya wɛrɛw fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ an ka sociétéw kɔnɔna na a jiralen don k'a fɔ ko danfara de bɛ cɛ ni muso cɛ ko n'i ye dɔw yɛrɛ ɲininka hakili min bɛ cɛ la o hakili kelen tɛ muso la donc o de kɛlen don ka ko caman tiɲɛ musow ma an ka scène politikiw kan i b'a sɔrɔ a bɛ jira k'a fɔ ko jama ɲɛmɔgɔya k'a man ka di muso ma a kan ka di cɛ ma jamana kuma a man ka di muso ma a kan ka di cɛ ma donc muso kan ka to kɔfɛ de ka cɛ lamɛn donc hali n'a y'a sɔrɔ hakilina bɛ muso la an bilalen de kɔfɛ an tɛ se k'an hakilinaw di scène politikiw kan donc o b'an ka politiki pilasiw freiner kosɛbɛ. ayiwa basi t'a la Kurutumu o faamuyara n bɛna i relancer question na i ye nin misaliya min fɛn fɛn fɔ nin ye tan sisan nin bɛɛ ye tiɲɛ de ye lakika de don e yɛrɛ bɛ politiki baara kɛ i ye muso ye i ye muso sifin ye e hakili la sisan mun de bɛ se ka kɛ yaasa ka muso ninnu bila
hakɛ sariya min n'a tigɛra san 2015 wagati la n'o ye ka kɛmɛdɔya 30 ɲɔgɔnna hakɛ bila musow ye parti politikiw kɔnɔ u ka jɔyɔrɔ ɲiniw senfɛ yɔrɔ la mun bɛ se ka kɛ sisan yaasa o hakɛ sariya in o bɛ se ka lawaleya ko ɲuman ka ɲa musow ka se k'a tɔnɔbɔ. Bon ni kɔni ka hakilina la n'a ma ɲɛ ko sariya de tara jamana kɔnɔ min b'a yira k'a fɔ ko instance de prise de décision na an ka ministrisow la an ka député-bulon na ko sigiyɔrɔ 100 o 100 ko 30 ka di muso ma n'a sariya tara ni hakili la a sariya kan ka waleya i b'a fɔ sariya tɔw bɛ ka waleya cogo min na donc o fana na o tɛ ɲɛ fo an musolakaw an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'a yira k'a fɔ ko sariya min tara a kan ka labato a bɛ se ka labato cogoya jumɛn na misali la fɛnw bɛ se ka sigi ou bien groupement bɛ se ka sigi min bɛ nin fɛn ninnu si organisme ninnu bolo ni cakɛda min ma a sariya labato o cakɛda ni ɲangini min ka kan o ka yira a ka yira k'a fɔ ko musow n'a ka kan donc musow ka bila u ka droit kɔnɔ donc o yɔrɔ la fɛnɛ il faut que a ka yira musow la k'a fɔ ko différence min bɛ an kun na k'a fɔ ko an ni cɛw tɛ kelen ye musow k'o bila an k'a dɔn k'a fɔ ko cɛw ka kan jamana jɔ la cogo min na an musow fɛnɛ ka kan la cɛw jɔyɔrɔ b'a la cogo min an musow jɔyɔrɔ b'a la jamana tɛ se ka taa ɲɛ ni musow tɛ fo an k'o bila an kun na cɛw fɛnɛ k'o dɔn u k'a dɔn k'a fɔ ko jama ɲɛma ou bien kalan na n'i ye cɛ kelen kalan i ye cɛ kelen kalan nka n'i ye muso kelen kalan i ye du de kalan i ye quartier de kalan i ye jamana de kalan donc fo o ka bila hakiliw la mais musow k'u bolo di ɲɔgɔn ma musow ka da ɲɔgɔn na an ka da ɲɔgɔn na an k'a fɔ faamaw ye comme quoi loi min tara n'an kan ka bila a droit kɔnɔna na an k'a ɲini an kana segin a ɲinini na an k'a dɔn k'a fɔ ko an fɛnɛ jɔyɔrɔba de bɛ jamana in ɲɛtaga la don nataw la jamana siniɲɛsigi an jɔyɔrɔba de b'a la. Ayiwa i da maga komi muso sungurudenninw ka k'u bila baara la ka u bɔ sisan u ka kalan siraw kan ka a to u bɛ kalan abandonné u tɛ se ka ɲɛta sɔrɔ o sababu la a yirala fɛnɛ k'a fɔ kɔlɔsili y'a yira k'a fɔ ko denba caman de fɛnɛ b'a a den sama k'a bɔ l'école la ka u di furu la u mana se hakɛ dɔ la k'u ka furu ko sabula ko musomaninw don k'u bɛ siran k'u kana taa kɔnɔ ta o taabolo waleya minnu filɛ nin ye aw minnu ye sifinw ye sisan n'a bɛ fɔ aw ma sisan ko nouvelle génération mun bɛ se ka kɛ sisan ka o masa ninnu k'u lafaamuya k'a yir'u la k'a fɔ muso fɛnɛ ni kalan sɔrɔli de ka kan yaasa u ka ɲɛta bɛ se ka sabati mun bɛ se ka kɛ. Voilà donc o yɔrɔ la ni par exemple n bɛ a fɔ kalanyɔrɔw la surtout an ka kalansodaw la a kan ka jateminɛ ka groupement sigi mun bɛ occuper musomaninw ka kalanko la i b'a sɔrɔ sisan an ka école caman na fɔlɔ APE de tun bɛ yen nɔ association des parents d'élèves i b'a sɔrɔ cɛw dɔrɔn de tun bɛ yen mais sisan ANE fɛnɛ bɛ yen nɔ donc